Le ministre y'a décidé ka polisi militariser. Je polisi ye jamana ka baarakɛminɛn de ye. Jamana ni jamanadenw polisi tɛ kɛ fosi ye fo n'u y'a kɛ min ye. A décision in a ma digi polisi la, a ma bala na parce que depuis assise nationale de la refondation an kɔni ma wele o yɔrɔ kan, an y'olu kumaw kɛ ka tɛmɛ mais a fɔra ye. Bon depuis o wagati an sigilen kun don n'a ye. Bon décision in bɛ jamana bɛ polisi ye cogo min k'a dɔn ko cɛ jolenw b'a kɔnɔ u bɛ se ka jamana lakana a b'o danaya de lakuraya dɔrɔn ne ye major Mamadu Kulubali syndicat bloc honneur et dignité aux fonctionnaires de police vice-président. An ye bloc sigi le 7 février 2021 k'a dabɔ mun kama o wagati y'a sɔrɔ syndicat 11 de bɛ polisi synergie des syndicats kɔnɔ. Bon n'i ye bloc jateminɛ syndicaliste kɔrɔbaw olu caman de b'a kɔnɔ. Donc anw ye synergie kɛ syndicat 12 ye. Kun wɛrɛ kun t'a la synergie bɛ kɛlɛ min na c'est pour que ka n'an fanga n'an ka expérience fara o kan an y'a sigi o de kan. D'accord bon ni congrès in an kun y'a préparé a bɛ kalo kelen ɲɔgɔn bɔ. Maintenant compte tenu de l'actualité même de la police an obligera ka yɛlɛma don a la quoi depuis le mercredi an ye yɛlɛma don congrès tagacogo la. Kuma yɛrɛ y'a ye an ka délégué caman bɛ yɔrɔ la olu kun kan ka na actualité kama an ko an yafa olu ma olu ka to yen. Donc commandant Modi Diallo ale de tun bɛ ka bureau provisoire diriger depuis février 2021 an ye danaya d'ale de kan tuguni o ye mandat de 3 ans. N y'a f'i ye cogo min na syndicat in bɛ yen depuis février 2021. Depuis février 2021 an y'an ka dépôt des dossiers kɛ au niveau du progrès l'inspection du travail, ministère du travail. Syndicat Kouratɛ, an bɛ synergie des syndicats de la police kɔnɔ depuis novembre 2021. O kun ye bureau provisoire de ye. Donc nin y'an ka premier congrès statutaire de ye ka bureau définitif de sigi. Non syndicat Kouratɛ. Polisi bi ni polisi min ko i bɛ bɔ ka kuma ni ma kuma actualité min bɛ yen depuis mercredi dɔ b'a jɛ. A bɛ bɔ a kalama conseil des ministres y'a décidé ka polisi militariser. Je polisi ye jamana ka baarakɛminɛn de ye. Jamana ni jamanadenw polisi tɛ kɛ fosi ye fo n'u y'a kɛ min ye. A décision in a ma digi polisi la, a ma bala na parce que depuis assise nationale de la refondation an kɔni ma wele o yɔrɔ kan, an y'olu kumaw kɛ ka tɛmɛ mais a fɔra ye. Bon depuis o wagati an sigilen kun don n'a ye. Bon décision in bɛ jamana bɛ polisi ye cogo min k'a dɔn ko cɛ jolenw b'a kɔnɔ u bɛ se ka jamana lakana a b'o danaya de lakuraya dɔrɔn. Donc a bɛnna anw ma anw pɛrɛnnen don ka jamana servi ni wele bilala an ma yɔrɔ o yɔrɔ. Commandant Modi Diallo ye syndicat minnu bɛ yen n'o ye bloc honneur et dignité n'o ye président kura ye. Bon an sigilen tun bɛ kɛrɛfɛ waati jan bɔ an ɲɛ b'a la polisi bɛ kɔlɔlɔ caman kɔnɔ caman bɛ polisi donc fana y'an ka laɲini kɛ fanga min b'an na n'an bɛ se k'o fara polisi syndicat jɛkulu tɔw kan ka se k'u ladɛmɛ n'an fana n'a ka hakililaw ye an ka fanga baara ye ka se ka polisiw ka laɲiniw sabati o de y'a baara syndicat kɛ. Bon i bɛ waati min na i b'o ko de kɛ an filɛ yɔrɔnin min na ko loi ka taa voté syndicat autorisé ni polisi ni sariya y'a ta don min na ko an kɛra sɔrɔsi définitivement waati an bɛ kɛ sɔrɔsi cadre kɔnɔ syndicat ko bɛ ban o de ye kuma kelen ye. Bon weleda min bɛ n bolo ka se population ma an bɛ kuma caman mɛn bɔlɔlɔw sanfɛ mais mɔgɔw k'a faamuya ko hadamaden dɔ bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ de la dugukolo sanfɛ an fana ye maliyɛnw de an b'an ka faso fɛ an b'an ka faso fɛ wa an b'an ka transition fana soutenir mais i ka vie bɛ dépend fɛn min na i ka ɲɛnɛmaya bɛ dépend fɛn min na i ka wuli sɔgɔmada fɛ dɔrɔn k'a lajɛ ko o yɛlɛmara k'o tɛ yen bilen fɛn ma fɔ i ye i tɛ fɛn kalama i b'a associé fɛn na o de bɛ hadamaden tɔɔrɔ sinon ni jamanadenw ka laɲini de ye anw ka kɛ sɔrɔsi o tɛ anw tɔɔrɔ polisi kɛra sɔrɔsi ye ka tɛmɛ mais a bɛ ɲininkali dɔw suscité o ɲininkali ninnu ye jumɛn ye an bɛna taa o sɔrɔsi cadre kura minnu est ce que hakɛ minnu b'an bolo an b'o perdu wa jala minnu b'an bolo an b'o perdu wa mun de labɛnnen don an ye parce que il faut des mesures d'accompagnement quand tu opères un changement il faut forcément des mesures d'accompagnement donc an ka polisiw ka jɔrɔna ye mun ye est ce que o mesures d'accompagnement ninnu bɛna na wa voilà o de ye polisiw ka nin tile fila ni kuma kun ye sinon an bɛ jamanadenw de ni jamana ye den ye mun décidé an bɛ kɛ o de ye o ye wajibi de ye polisi ma ban k'a tɛ militariser mais an bɛ ka jɔrɔ de est ce que mesure d'accompagnement bɛna k'a la wa est ce que acquis minnu b'an bolo déjà ka kɔrɔ an b'u perdu wa kuma ye o yɔrɔ de ye. tɔgɔ ye Boubacar Kara ne ye polisiw ka synergie des syndicats porte-parole ye. Bon
bloc ye syndicat mun bɛ synergie la synergie ye polisi syndicat fara bloc wo bɛ synergie ne nana synergie tɔgɔ la walasa ka na n ka dɛmɛ n ka nisɔndiya o ye yira ne na kun ye yan wele min b'an bolo kɔni population b'an dɛmɛ olu de bɛ kotugukɛlaw don olu de bɛ kotugukɛlaw ye donc an bɛ wele da bila ma polisi mana kɛ fan o fan u ka fara polisiw kan ka polisiw don ka baara la walasa cɛnnikɛlaw ni bingannikɛla minnu bɛ u ka se ka yɔrɔ fɔ polisiw ka se k'u ka baara kɛ cogoya min walasa ka se ka